Ziiri. Naamu. Ne teri denmisɛnninw aw ni su. Aw ka bakɔrɔba de don. San'an ka bi ziiri in daminɛ, an bɛna Mali tariku yɔrɔmayɔrɔ belebeleba dɔ kofɔ aw ye fɔlɔ. Yɔrɔ in an filɛ ale Kogo o de da la nin ye. A bɛ Kayi mara la. An bɛ yɔrɔ in wele ko Medini Tara Kogo. N'an b'a fɔ ko tubabukan na, an b'a fɔ a ma ko le fort de Médine. Nin tarikuma yɔrɔ in ni Kayi dugu kɔnɔna a bɛ taa kilomɛtiri 12 ɲɔgɔnna la. Yɔrɔba in ye kɛlɛcɛ bolonɔ de ye. Mun bonya bɛ taa hɛkitari 1 na. A ka bon dɛ. A jɛlen don ni fara de ye. Yɔrɔ caman bɛ an ka nin tarikuma yɔrɔ in na. I n'a fɔ bɛlɛninkɛ yɔrɔ ani jɔn sugu. Terrainso gare kɔrɔ. Kɛlɛcɛ kaburu. Yani Kayi ka kɛ Sudan faaba ye, Medini de tun b'o jɔyɔrɔ fa. Kɛlɛcɛsoba in a jɔra san 1855 la. Fɛdɛrɛba fɛ, n'o kun ye nanzaraw ka cɛfarin ɲɛmɔgɔ dɔ ye, walasa ka dankari kɛ Tukulɛriw la, n'o ye El Hadj Umar Tal ka cɛfarinw ye, ani u yɛrɛ fana ka nafasɔrɔ siraw olu bɛ se ka kɔlɔsi cogo min. A bɛ ba mun n'a tɔgɔ dalen don Senegali la, a b'o o dangan kan. Ziiri. Nin kɛra masakɛ dɔ ye. Muso kelen tun b'a fɛ. Nka Ala ye nɔgɔya k'a ye, a nana muso filanan ta. Nka kabi muso filanan in donna, muso in ma se ka nisɔndiya. A ma se ka walawala. A ma ɲɛ, a taara morikɛ fɛ. Morikɛ y'a ka dabali n'a ka baaraw kɛ ka muso fɔlɔ in k'o yɛlɛma k'o kɛ surugu ye. O fana bolila ka taa kungo kɔnɔ. Don o don muso filanan in b'a fɔ muso fɔlɔ denw ma, aw ba kɔni fa wulila la. A taara kungo kɔnɔ ka sɔrɔ fa t'a la dɛ. Su o su muso fɔlɔ in a bɛ na a denmuso ma. Luntandi, i bɛ sunɔgɔ la? Ayi, n tɛ sunɔgɔ la. Ayiwa, filen falen don tiga la ga kɔrɔ. I ye dɔ di dɔgɔnin ma? Denmuso b'a fɔ, awɔ, n ye dɔ d'a ma. A b'a fɔ a denmuso ye, n bɛ mun f'i ye, fa tɛ ne na dɛ. N sinamuso de ye yɛlɛma ka kɛ surugu ye. Sinon fa tɛ ne na dɛ. Ala. A b'o fɔ dɔrɔn a bɛ segin ka taa kungo kɔnɔ. O de nana kɛ ka mɛn. Fo don dɔ la, musokɔrɔnin dɔ de nana bɔ o kalama. A taara fɔ masakɛ ye, masakɛ, i bɛ fɛn o fɛn na, i muso fɔlɔ, fa ma don a la dɛ. I muso nin ncinin de ye baara k'a la ka yɛlɛma ka kɛ surugu ye. Masakɛ ko, i ko mun? N y'a faamu. Nin sen kɔni, bi kɔni, bi bɛna k'a da ye. Donc masakɛ yɛlɛna ka taa ka so sanfɛ ka t'i dogo ye, ka t'i bɛlɛn. Su kolen muso fɔlɔ a surugulama nana. N denmuso, luntandi, i bɛ sunɔgɔ la wa? Ayi, n tɛ sunɔgɔ la. Filen falen don tiga la gakɔrɔla la, i ye dɔ di dɔgɔkɛ ma? Awɔ, n ye dɔ d'a ma.
kaba fana bɛ bɔrɔ kɔnɔna na i ye dɔ labɛn ka di dɔgɔkɛ ma. Awɔ, n ye dɔ d'a ma. A b'a fɔ n den, n bɛ mun f'i ye n denmuso, fa tɛ ne na koyi. N sinamuso jugu in de ye n yɛlɛma ka kɛ surugu ye. Ala, a y'o fɔ dɔrɔn k'a bɛ taa dɔrɔn masakɛ y'i cun k'a minɛ ka taa n'a ye fo ayiwa a musonincinin yɔrɔ. A ko, e de ka baara ye nin ye, muso jugu, nin ye e de nɔ ye tan. Dɔrɔn masakɛ a y'a ka bere in bɔ. Bere in tɛ bere gansan ye. Bere in da musonincinin kun ani fa ka wuli a la. O yɔrɔ bɛɛ lajɛlen muso fɔlɔ in seginna a nɔ la. Awɔ, n ye ziiri in ta yɔrɔ min, n y'a bila yen. Awa, ne teri denmisɛnninw, ladilikan caman bɛ nin ziiri in kɔnɔ dɛ. A fɔlɔ ye, juguya man ɲi dɛ, ɲɛngoya man ɲi, wa hasidiya o fana man ɲi. A filanan ye mun ye? An ka kɛ sabalibagaw ye dɛ. Jɔnni, n'i ma sa, ko bɛ juru b'i la. Mais i ka limaniya n'a ye, Ala bi i sago d'i ma. Ko mana gɛlɛya cogo o cogo, ko an k'a ta ni limaniya ye, an k'a di Ala ma. Sababu ɲumanw u bɛ Ala de bolo. O bɔlen, Médine Tarakogo, n'an ko a ma ko Fort de Médine, aw kana dan nin lamɛnni ma dɛ. A ye wuli ani papa ni mama, aw ka taa ɲɛ d'a kan. A yɛrɛ ka taa lajɛ. Ayiwa, an b'a fɔ n ko aw kan bɛ ziiri wɛrɛ.